fila san 2026 aw minnu b'aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kɔnɔ Mali kunnafoni jabaranin kan sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen ka daminɛ ntɛnɛn fo ka taa se sibiri ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛma n'o o ye état major général des armées ale ka kunnafoni dilu in a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ opération dugukolo ko ale ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ Kayi marisi kalo tile 14 ka taa se marisi kalo tile 21 ma san 2026 kɔnɔna la u ka larawurili senfɛ yɛlɛmani ale ni Diboli an ka kɛlɛkɛcɛ ka duguma kɛlɛ senfɛ o kɛra sababu ye ka banbaci wale tigilamaw dagayɔrɔ caman tiɲɛ n'u dagayɔrɔ fila min bɛ Kayi Medi ni o tun ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ o min senfɛ ni banbaci wale tigilama mɔgɔ 40 bɔyanko bɔnɛna u ni na o la ni o ma 40 bɔyanko na n'u u ka ɲɛma dɔw bɔ o la an ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka maa jasolin 12 bɔ banbaci wale tigilamaw bolo a n'u ka kɛlɛkɛ minan dɔw fo ka taa se ma dugulamaw ka minan minnu kun suyɛnnen n'u bolo Kayi ni Ɲɔrɔ ka fara drone fɛnɛ kan ale ni Isage Kamikozi ka taa se arajo ma taji litiri 3 bonyanko ani kɛlɛkɛ minan dɔw o kɔfɛ u ye bolimafɛn 3 fɛnɛ minɛ u la o bolimafɛn 3 la min ye compagnie Sonefu ale ka bolimafɛn 1 b'o la u taara n'o ye Kayi walasa k'o di o bolimafɛn tigilama ninnu ma maa minnu tun dasora u taara ni olu ye dɔgɔtɔrɔso la walasa ka to u ka kɛnɛya ko sɛgɛsɛgɛ ko sifilɛ fɛn min état major général des armées a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo u ka larawulili la ka sababuya kɛ u ka cɛsiri ye ka ɲɛsin jamana ma ani ka hakilisigi fɔ jamana kɔnɔdenw ye min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ banbaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u b'u ɲini ni ka garan da u la muso kɔnɔma dɔ tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga Bamako pont 2nan sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati jumadon marisi kalo tile 20 san 2026 n'o o ye Tanti Sapana n'a a si bɛ san 31 na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔni kura ma fɛn min ye nin muso kɔnɔma ye a kɔni y'a laɲini ka a yɛrɛ fili ji kɔnɔna la k'a to mototigi de kɔfɛ mototigi in kɔni sera ka dɛmɛ bila a ma a ye wele bila faamaw ma fo ka taa se kurunbolila minnu tun bɛ bada la olu kɔni kɛra sababu ye ka an balimamuso in kisi seli okumu kɔnɔna la jateminɛ dɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sirabakan kasara 50 o de kɛra Bamako kɔnɔna la fɛn min ye sirabakan kasara in ale kɔni fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bolimafɛn sen fila ma n'o ye mototigiw ye ka sababuya kɛ siraba sariya labatobaliyaw ye ani bolimafɛn bolikojugu faamaw bɛ wele bila bolimafɛn bolila bɛɛ lajɛlen ma u ka siraba sariyaw bato fɛn min ye nisɔndiya don ye o kana kɛ dusukasiko ye jamana kɔnɔna la kunun karido marisi kalo tile 22 san 2026 ɲarela kaburudon na tasibila kɛra ka ɲɛsin maa minnu binna demokarasi fanga ɲinini senfɛ san 1991 waati la ni tasibila in ɲɛmɔgɔya tun bɛ colonel major Asa Bajalo Ture bolo ni ale ye kɛnɛya ko ni sigida yiriwali minisiri fo ka taa se Bamako sigida ɲɛmɔgɔ ma ani président de l'association pour la défense des victimes de la répression ma ni tasibila in senfɛ maa minnu binna olu somɔgɔw fo ka taa se démocratie tɔn ɲɛmɔgɔw ma olu fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la kunun karido marisi kalo tile 22 san 2026 Sogonikɔ sigida 8nan Bamako kɔnɔna la so étage 4nan dɔ jɔli senfɛ o kɛra sababu ye ka bin a jɔbagaw kan an bɛ wagati min na i ko sisan protection civile kɔni bɛ cɛsiri la walasa ka se ka dɛmɛ don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa kasaratɔ ye olu kɔni dama ma dɔn fɔlɔ Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale sibiri don marisi kalo tile 21 san 2026 Bamako palais de la culture la Boubacar Konate ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Mandi Masala
san o san a bɛ ɲɛnajɛ belebeleba boloda musolakaw tɔgɔ la ɲinan bolofaba kun o kan fɛn min ye a ka san 30 kariyɛri san 20 baroni ani san 10 a bɛ jɔnjɔn ta k'o di muso cɛsirilen 8 ma fɛn min ye ɲinanta in hukumu kɔnɔna la a y'a baarakɛɲɔgɔn caman wele ka fara kan Mayini Ayidara arajo Liberté ka fara Baronin Ba ka arajo Wanko ani Lamini Kiledu k'o fara maaba caman kan minnu tun bɛ yen nɔ i b'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante ani Manji DG n'o o ye Samuel Bampe fo k'o fara seko ni dɔnko tigilama caman kan olu min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yasa ka nin suba in ɲɛnamaya. An bɛ taa kɔkan kibaru la Sudan jumadon mars kalo tile 20 san 2026 bingani sen fɛ maa 89 olu kɔni jogina maa 64 olu bɔnɛna u ni na denmisɛnnin 13 bɛ o la fɛn min Organisation Mondiale de la Santé ale kɔni bɛ ka laɲini Sudan fɛ u ka nin kɛlɛ in ba jamana kɔnɔna la ni Sudan jamana ka kɛlɛ bɛ ka surunya a san 3nan la o san 3 in kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka maa 10 kɔ bɔnɛ a ni na ani ka maa 11,000,000 olu kɛra sababu ye k'u sigiyɔrɔ bila. Ameriki jamanakuntigi Donald Trump ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma k'a bɛ tile 2 de d'a ma fɛn min ye détroit Hormuz a k'o dayɛlɛ n'o ma kɛ o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka mugujugu fili ka ɲɛsin Iran tajibɔyɔrɔbaw ma n'o o ye site pétrolier ye min bɛ Iran jamana kɔnɔna la. An bɛ don min na i ko bi fɛn min ye Madagascar ye ale kɔni bɛ tajiko gɛlɛya la kunnafoniya dɔ y'a jira k'a fɔ détroit Hormuz datuguli in ka kɛɲɛ ni Iran ni Ameriki cɛla kɛlɛ o de kɛra sababu ye ka na ni nin tajiko gɛlɛya ye Madagascar kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye bolimafɛn caman ye o jɔlen don Madagascar kɔnɔna la o kɛlen don kɔlɔlɔba de ye ni dugu kofɔlen in ma. Ko an ka sama o y'a balanin ko ye n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn jabarani kumakɛlaba tɛ filɛlikɛ jamakulu de b'i la o hukumu kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani bɛ a lamɛnjɛkulu n'a filɛliba bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye seli ye o ɲuman kɔni tɛmɛna Ala ka san caman yira aw ni anw na Ala ka bɛn ni kɛlɛya ko sabati ban Maliba kɔnɔ.